سورة النساء آية كما آية بسبن ورو. سورة النساء آية كما آية بسبن ورنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليهديهم ولا ليهديهم سبيلا بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينهم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين
أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وعلى كل من استنى بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الحساب والجزاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنوا أنتم بآية مننا وآية وبانولي أنغاكي لدريدي ladiriya adamade min bi kono o de bi da o ye ladiriya ye i bɛ min fɔ i da kɔnɔ o de bi kɔnɔ n'i ye kafiri ye i ye kafiri de n'i ye silama ye i ye silama de i kana kɛ mɔgɔ sabanan ye min kuma min b'a a da o t'a kɔnɔ kuma min b'a da o t'a kɔnɔ. أكو كونوا قوامين بالقسط أي كجو كبغبوي نتلنياي كتلي قسط ي لدريادي لما دين كتلي يبي ميفو وكسر بيكونو وكفت أكو يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله أو منك أي مؤمنين أي كنتم مؤمنين أي كده kore ya kana ke nafige de ay continue mu'miniya in ka dala la ka da ka ciba cidena bi amena da min aya mina o aya be kuma munafiku de ka mo min be mi fo dala o ta kono o de munafiki amba fo ni mo mi be mo ka kuma kaunta katai afo nyonyana am bolo de munafiki o te munafiki wayen namima de namam qatat arabu ka ba wolo de la waye min be mo ka kuma kaunta kata fo nyonyana ningani ya juguya ba fe ka ubila nyona meni mo ka kuma kanta kata fo mo wore nyana iba fe ku bende oten na mamiye mais munafiki toye munafiki to dalembe fenyana mando de be arabu ba wala ko yarbu abanye reboloya ale nabe dingese abe dinge chama de sikube nyona na do na dinge kelen fe ni jora dala iba sura bora yoro re katana we nafiki ya to da wodel iba miri ko abi kelefe kasurati kelefe nafigiya ye abe adamaden ka faiblesse de ira ko fangatila o de ko so ibe nafigiya ke ni fanga be mogola ite nafigiya ke o adamaden ni ala fanga bila idu suskilen be alaka iteke munafigiya bada ni ya be ke munafigi jigi sembe yoro de tibolo fangate ayre la awa ijigite fangatigi do fanaka ni jigite fangatigi ka ibeke munafiki de ako innal ladina amanu thumma kafaru mu'minun dara alala kasai katigi alala kake kafiru ye thumma amanu thumma kafaru
usagina kada ala la katige ala kola summa zdadu kufran uka kafiriya nana jiri fu sara kono atora kafiriya la fu sara kafiriya kono aqul lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabilan ala make masay mimbe ya fan numbolo atu kanda sirasika nama de bin kera o chogoye idara la ina nabo idona islamiyya la ibora ima do tugu i kontinena i ka boli inde la fo saya na ni soro oye mogoye ala mankan ka ya fo tigi bolo ala manka ya fo tigi bolo o kado ambe kuna kwa tigi abiseka ki ala ba ya fa bolo de ma umbolo ala mankan ka ya fa bolo mogodo mogomi ni dana ya mogote adama deun je nyogonte mogo nyuma si je nyogote munafiki ramadan ye sabade mi nga kuma kana kono taye kelenye o ye mogo fula islama ube kafiri islama be mi fo dala o de ba kono kafiri be mi fo dala o de ba kono mais munafiki be mi fo dala o ta kono munafiki ale mine yoro tala adama de mino yoro tala adalente dine la adalente dambela adalente sinanguyala adalente balmayala adalente siginyoyala iba mina ni yoro jumande na do na balaw ko ni bise ka mina ni yoro jumande wode ko so ni tara sigi am ko faso na kam ko ni nyonche abe tele ya bafo ko bana koy wallahi ne ya fara mini bora bafo he aya fore esiga beke betigele mbala bebe tigala afro de be volonté koy ka fo ko bana koy ne ya fara pew wallahi ne ya fara ka soro galon tigala do mimba kono ani mimba dala o te kelayen bebe tigala be dalen tala o si dalen tala o ye nafigi tamasien do de tamasien jugu de o ye ale folo de ni dunanw bebe ale folo n'aw taara sigi yɔrɔ min na a folo de bɛ teriw sɔrɔ kin kɔnɔna na mais ale de bɛna kɛ mɔgɔlankolon ye mɔgɔ ɲɛna dunan nana so kɔnɔna na mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min b'a bonya ani mɔgɔ fɔlɔ min bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o y'ale de parce que ala ye joli min k'a farikolo la a b'a fɛ ka fɛn bɛɛ de don a b'a fɛ ka fɛn bɛɛ de ye mais ni mɔgɔ tɛ to ɲɔgɔn fɛ dɛ o ye kojugu de ye adamaden na o ye adamaden jugu de ye n'a kɛra silamɛya yɔrɔ la ale b'a miiri a bɛ silamɛw janfa ka ala de janfa ka sɔrɔ ala y'a janfa ka ban pewu ala ka munafiki janfa a sira ye ala tɛ janfa kɛ mais kuma fila don n'u bɛ fɔ u bɛ fɔ ɲɔgɔn ɲana innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum makaru wa makara Allah ala tɔgɔ tɛ makiri ye ala tɔgɔ tɛ khadi'u ye ala tɛ janfa ci mais tɔgɔ fila ninnu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ arabu kan b'a fɔ ko min b'a bil mushakala nin tɔgɔ ni nin tɔgɔ bɛ ka kɛ kelen ye mɔgɔ min ye i gosi o y'i jangata de n'u ko k'i ta sara n'i ta sara arabu b'a wele k'i fana y'a jangata de e ma jangata koyi jangatikɛla ye mɔgɔ min bagara i ma de i y'i ta de sara e ma jangata k'a la ala ko bashiril munafiqina bi anna lahum adhaban aliman a ye nafigu nimisi wasa k'u nisɔndiya ko jangata b'u ɲɛ lahara o bɛ ni uslubu tahakumu de ni uslubu tahakum ka yɛlɛ mɔgɔ la
iden iya fera bela jelen ke idena che i télévision ke wa examen bena sede abe waxa bona de la dro abe snogo la dro na bora du ko abe snogo la ate sigi ate kalanke ate foyge résultat bolé e folo de bora kalama ko abina nina iba fo ndafie o yibe yela la de o dini bashiril munafiqin ndafie ba fo ba munde kera ba fo ndafie sa ba fo nyeke medima ba fo ibina koy est-ce que aka kemen kanga diba tu o dini bashiril munafiqin bi anna lahum adhaban alim ayun nisudia kafo eche hera bawye koy hera jumandi abita jahannama de ko ni wo fo mo yana yile la de munafiqu yajoni alladhina yattakhiduna alkafirina awliya min duni almu'minin mo min be kafiri ke gundo ke nyogonye ka mumunu toy adamaden ni kafiri bi se ka baara bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ sanni feere ka dɛmɛ a ka kɛ mɔgɔ ye a ka fɛn sɔrɔ a bɛ se ka kɛ foyi t'a la ala ko kuranɛ kɔnɔ la yanhakumullah ani alladhina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuhsinu wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin ko yala ka kuma kan ala tambali mɔgɔ minnu man kɛlɛ o man bɔ an ka sow kɔnɔ an ka ɲumanya kɛ olu ye minnu tɛ silamɛw ye an tɛ kɛlɛla an tɛ foyi la kafiri do ale minɛnw b'a bolo i bɛ taa fɛ ka taa minɛn ta ou bien a bɛna jigi kan a bɛ sanu de ɲini yan a bɛ fɛn dɔ de ɲini dugu kɔnɔ i n'a ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ foyi t'a la silamɛya la foyi t'a la i n'a ka baara kɛ ni ladiriya ye dɔrɔn kana fɔ dunan do a tɛ dugu kalama nka ka wari dun ou bien k'a dun ko tubabu do n'i ye tubabu ka wari dun foyi t'i la nkalon do dɛ kafiri ka wari mɔgɔ t'a don dɛ a ka wari dɛ n'i ye kafiri ka wari dun lahara sani a ka taa jahanama kɔnɔ a ne b'a ɲɛnabɔ fɔlɔ a b'a ɲɛnabɔ i b'a ka wariw segin a ma i b'a ka fɛn bɛɛ segin a ma o dun bɛ maliyɛnw kunna maliyɛnw bɛ taa minɛnw ta minɛnta yɔrɔw la ka kontinɛri caman de ta ka boli ka adresse fu di ka na da yan u b'a minɛnw fɛrɛ ka misiriw jɔ ka alimamuw sara ka sɔrɔ wari in bɛɛ haramu wari de haramu wariw do fu yɛrɛ bɛ ɲininka wallahi a dɔw fu yɛrɛ bɛ ɲininka olu bolo nin ye cɛya de garijɛgɛ do n'i y'a sɔrɔ kafirike bolo bɛ na n'a ye haramu tɛ kɛ halala ye ala bolo abadan haramu tɛ kɛ halala ye ala bolo abadan n'i ye haramu sɔrɔ sira o sira fɛ a tɔgɔ de ye ko haram haramu y'a sɔrɔ sira fɛ i man k'a ta ayabtaguna indahumul izza ala kira k'u ɲininka u bɛ fanga dɔ de ɲini kafiru ninnu bolo wa mun kosɔn bɛ nafigiya la n'u nana o fɛ misiri kɔnɔ u bɛ sali u ni ninnu bɛ réunion ni fɛnw na u b'a fɛ ka fanga de sɔrɔ wa fanga min bɛ se k'u bali anw ka ala ka tɔɔrɔ la wa ala ko fa innal izzata lillahi jami'a fanga bɛ ne ala de ta don mɔgɔ si ta tɛ fanga bɛ ala de ta ye n'i b'a fɛ ka kisi ala la i bɛ boli ka taa ala yɛrɛ de fɛ sinon n'i bolila ka taa yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ sɔrɔ yen koyi mais n'i b'a fɛ ka kisi ale la i bɛ taa ale de fɛ dɔnnibaga ala kɛra ka duwawu bɛ yen ko la manja wala malja illa ilayhi kisi yɔrɔ tɛ yen kalifa yɔrɔ tɛ yen fo n'an taara e yɛrɛ fɛ dɛ o ye ala kɛra ka duwawu de adamaden tɛ kisi yɔrɔ si fo n'i taara ala fɛ i tɛ se ka refuser ka taa yɔrɔ si fo i ka taa ala yɛrɛ fɛ ko ne ni ala kɛlɛla ne bɛ taa refuser la jamana wɛrɛ la n bɛ taa dugukolo wɛrɛ sanfɛ i b'o sɔrɔ yɔrɔ jumɛn na i t'a sɔrɔ yɔrɔ si i bɛ taa ala de fɛ wa qad nazzala alaykum fil kitab n delila ka jigi aw ka kitabu
kitabu in kono an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahzau biha kafuna ya me ube alaka ayaw ube kafiriyanu ye ube umoki alaka ayala fala taq'udu mahum akan anu kana sigi ñogon kade ni tara geren gerela ni yasoro ube islamiya de ka sabote iterudo ifeundo ikanga wuli katanere uka ika dine bonya soro idu sukuna kafo karsa ka dine ka akabo apolo de obi gasisi meni sigira u krefe ulu teslamawiye obi laje obe tigila de obi ka dine sabote ebe sigi kulam wa aya imbe suratul an'am de kono وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين لا وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم ذلك بسورة الأنعام ala kambo aya de ba ya aya imbe niye mogoye ni aya ko niya mede mi o aya ko niya ede ni mogoye ya khudun khawdu ye arabu kana tama mi beke jikono de ye khawdu ye yoro arabu kana waye al mashyu fil ma ka tama jikono hadamaden n'a bɛ taama ji kɔnɔ mankanba de b'a nɔfɛ a senw tɛ se ka taa ni fanga ye a dun tɛna taama bila ni ye mɔgɔ ye a bɛ hawudu kɛ fi ayatillah a bɛ kuma ala ka ayaw kan a bɛ silamɛya sabote a bɛ alakira neni a bɛ kuranna neni a bɛ ala yɛrɛ neni o caman de bɛ duna kɔnɔ koyi mɔgɔ minnu bɛ ala neni f'u b'a fɔ ni ala bɛ yen a ka jigin ni ala bɛ yen ni tiɲɛ don a ka jigin an bɛ yan kɛ a y'a fɔ a k'ala ɲɛna ko a ka jigin a tɛ hali mɛlɛkɛ ye kuma tɛ ala ma a mɔgɔ façon n'a bɛ mɛlɛkɛ ye don min na o do la bushra lahum bihi atini sodiya o dona de mɛlɛkɛw bɛna ka na nin de minɛ u b'a fɔ akhriju anfusakum kafirin na mɛlɛkɛw b'a nin minɛ u b'a fɔ akhriju anfusakum a y'aw ni fɔnɔ al yawma tujzawna adhab al hun bi de an bɛna i sara dɔgɔyama jangata la nin bɛ cɛri farikolo yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na u b'a ta ka a tigɛ ka bɔ farikolo kɔnɔ kana n'a ye ani mumini ka nin bɔ tɛ kɛlɛ ye a bɛ sɛgɛn kɛ depuis nin bɔ yɔrɔ de la a bɛ sɛgɛn nin t'a fɛ ka bɔ a bɛ bɔ de حتى يخوضوا في حديث غيره وقد نزل عليكم في الكتاب نياجغاو ما كتابين كنو أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها كن يامي ألك آياو نوبي كافرياناي أكيرا آية سبادي قرآن كنو آية إعجازية بي آية كونية بي آية شرعية بي آية إعجازية نبي يمو يبارا منوكي نبي الله موسى تمنا نبي الله عيسى تمنا سولا أباكم هافو قم أبي ولي أبنا بنا بقتولا بابولو دا كنغول أفريكولو سانفي بنا من بالا أبي بوي فينتو أبانيا إلى وهي آية إعجازية وهي آية من بابولو كادما دون دو سلامية كنوناي مو بيتم بي أدما دو نيابا على مو تكتبي wala ko sala kala kam monton kafsani manton be la jere an kafsani manton be an ye bayata ngalon tigelaw mbolo
aya tubolo foy tubolo andarula kuma ten ni nabi nyuma nana nabi nyuma na ka aya ubena nabi lay Musa alayhi salatu wassalam sat berede tumbabolo na bena demsew ni ñogonce abena adama de ngwansa ni ñogonce abeke sa fitiniye maintenant beta yoro la yoro mi ni danger be abeke su'ban wala ko so yoro de la ba fa idha hiya hayyatun tas'a yoro de la ba fa idha hiya su'ban mubin su'ban yasabele bele ba min bi se ka adama de kun wala tumbe nabi Allah Musa bolo bere imba bolo naye fenye sanfɛ a bɛ kɛ escalier a bɛ yɛlɛ a sanfɛ n'a ye kɔlɔn ye ji minɔgɔ b'a la a bɛ kɛ escalier a bɛ jigin a bɛ sigi a sanfɛ ka jigin n'a dalen don foyi tɛ se ka las'a ma o de kosɔn tun bɛ don Firawuna ka palais kɔnɔ ka bɔ ka armée-ba in dalen to yen mɔgɔ tɛ se ka bɛn a kan o b'a dɔn min b'a bolo a bɛ se k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ye aya dɛ n'i y'a mɛn mɔgɔw b'o saboter ou bien ala ka aya shar'iyya ala y'a yamaruya kan minnu fɔ a ɲɛna a ye nin kɛ a ye nin kɛ o ye aya shar'iyya ye aya kawniya bɛ yen ala yɛrɛ ye baara minnu kɛ dugukolo sanfɛ n'an ɲɛ b'a la o ye aya kawniya ye su ni tile sanji jigilen fiɲɛ taalen n'i ye ɲɔkisɛ bila dugu ma a bɛ falen ninnu ye ala ka ayaw de ye ala ka ayaw don ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم على كناس كرفة مغو بي دين سبوتي إنا كناس كرفة حتى يخوضوا في حديث غيره فنو برورتا نكما يفورا مغو نيانا وبي دغو دلا دغو من نيجي نيغون تولا بارك نيغون تولا ني كافروته مي ان بيرو من ابي ناني كافري دو ka foyi tɛ silamɛya de fɛ i b'a saboter mɔgɔ ka ca an bolo an b'i ka sigiyɔrɔ de bila pewu an tɛ sigi kɛrɛfɛ ni aya in b'a fɔ hatta yakhudu fi hadisin ghayri fo n'u ye kuma wɛrɛ ta i bɛ se ka taa sigi u kɛrɛfɛ o bɛ kɛ de n'a sɔrɔ sigiɲɔgɔn barokɛɲɔgɔn wɛrɛ t'i bolo koyi barokɛɲɔgɔn caman de b'an bolo sisan n'aw y'a ye k'a fɔ mɔgɔ min i tɛ silamɛya de fɛ i bɛ silamɛya saboter n'an wulila i kɛrɛfɛ an tɛ taa tugun koyi نقول لك رفع أنت تتو إنكم إذا مثلهم نيموك إنو بيكلني وغتلا إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا ألا أبي منافقون كافروا بفرانيون كجهنم كون كافرين منكو على تي ani mɔgɔ min ko ala bɛ yen n'a da ye a dusukun bolo kɔnɔ ala tɛ yen u fila bɛɛ de ye jahanama mɔgɔ ye munafiku alladhina yatarabbasuna bikum minnu bɛ sigi ka kojugu makɔnɔ n'aw ye o de ye munafiki ye a bɛ sigi a kɔnɔna na ala bɛna balawu dɔ de las'i ma kan ganiyaw de aka ala ñini ala aka duwaw be de fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum ni kele kera naw gañana yoro mina bu bena ko ya ambe te kele ñewa ayan tadam ambe de kele ambe ka ngani kele ñe ambe ka ngani ala kala ka dine de kawri ka suruma ta kele yoro de har nu taraw te kele ke mais ni fathu kera ni ala e dayele ke وبافو ألم نكن معكم هم بيد تكلني وإن كان للكافرين نصيب ني كافروا يفتني سرو قالوا ألم نستحوذ عليكم وبافو كافروا أو ما ودفعوا أو ما ودفعوا ونمنعكم من المؤمنين أن يوبلي مؤمنو كناو فقط وبفهمنا فرلا وبفهمنا كافرون فرلا olu bɛ dumuni kɛ minɛn bɛɛ de kɔnɔ nafigi bɛ dumuni kɛ minɛn bɛɛ kɔnɔ a bɛ dumuni kɛ silamɛw ka minɛn kɔnɔ ka dumuni kɛ kafiriw ka minɛn kɔnɔ فالله يحكم بينكم يوم القيامة
ala ko ne be kiri aw ni ɲɔgɔn cɛ alikiyama don walan yaj'ala Allahu lil kafirina ala al mu'minina sabila mais aw ka dɔn mumini yɛrɛ kafiri tɛ se sɔrɔ sanfɛ abada kafiri tɛ se sɔrɔ mumini sanfɛ abada hali ni mɔgɔw y'a lajɛ ko a ye se de sɔrɔ a sanfɛ o ye fura de adamaden pour que i ka furakɛ dimi de b'i furakɛ o ni dimi ma i farikolo yɔrɔ min sɔrɔ i bɛ wuli ka furakɛ wa abada o ɲɔgɔn de bɛ mumini sɔrɔ fɛn dɔ b'i sɔrɔ fɛn min mɔgɔw b'a lajɛ k'a fɔ a muminu binna bi dɛ kafiru ser'u la dɛ non o tɛ o ye kalanyɔrɔ de k'a lajɛ an ye mun de to yen mun de ye nin sababu ye k'u hakili jigi u ka segin kɔ o tɛ binni ye adamaden ka gaɲɛni a bɛ binni dɔ de la i bɛ bi yɔrɔ dɔ de la i bɛ bɔ kow kalama i bɛ gaɲɛ u bɛ mununu sɔrɔ kɛlɛ dɔ bɛ kɛ u bɛ bi mɔgɔw b'a miiri ko binna dɛ k'a sɔrɔ tiɲɛ la binne tɛ uhudi kɛlɛ filɛ nin ye uhudi kɛlɛ silamɛ caman de sara mais silamɛya gagnera uhudi kɛlɛ de la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan parce que alakira sallallahu alaihi wasallam kɛlɛ bɛ daminɛ wagati min na a ye mɔgɔ 50 de minɛ k'u bila jabal ruma kulu fitinin dɔ bɛ yen a bɛ uhudi kɛrɛfɛ alakira ko aw ka jɔya har n'a y'a ye an y'u bɛɛ faga an b'u ka minɛnw de fara ɲɔgɔn kan a kana jigin fo ne ka jigin dɛ n'a y'a ye fana u b'an tɔmɔ komi kɔnɔ bɛ sogo tɔmɔ cogo min na a kana jigin dɛ fo ne de k'aw fɔ a ɲɛna ko a ka jigin tuma min na u y'a ye ko silamɛw sera kafiriw ma o ye alakira ka kumakan sɔsɔ ka jigin Khalid ibn Walid y'o de ye a taara munumunu ka na jɔ u tun bɛ yɔrɔ min na ka na jɔ yɔrɔ la kafiru dɔ bɛ yan fɛ dɔ bɛ yan fɛ o ye silamɛw bila cɛmancɛ la silamɛw binna silamɛw ka o binni ye silamɛya taaɲɛ de ye ni silamɛw tun ma bi alakira ko aw kana jigin fo ne ka fɔ aw ɲɛna u jiginna alakira m'a f'u ɲɛna u nana gaɲɛ alakira ka kumakan ma kɛ nkalon ye wa o b'o de tɛ alakira ka kumakan bɛ kɛ nkalon dɛ o kɔrɔ ye ko jɔyɔrɔ tɛ alakira ka kumakan na mais alakira ko a kana jigin aw jiginna bala u nana wuli aw kunna a b'a faamuya ja alakira ka kumakan ye tiɲɛ de n'a ko an ka min kɛ an kan k'o de kɛ ala y'o de kɛ o ala ko k'an ka tugu nabi ɲumanw de kɔ n'u ko an ka min kɛ an k'o kɛ n'u k'an ka min to yen an k'a to yen n'i ye nabi ɲuman sɔsɔ yɔrɔ o yɔrɔ fɛn jugu min sɔrɔ yɔrɔ la o tɛ kɛ n'i ye nabi ɲuman sɔsɔ dɔrɔn fɛn jugu dɔ de bɛ sɔrɔ o yɔrɔ la innal munafiqin yukhadi'una Allah munafiqu bɛ ala janfa wa huwa khadi'uhum a fana b'u janfa a b'u janfa mun na a sɔnna k'u tɔgɔ fara silamɛw ka tɔgɔ kan ka nafigiw tɔgɔ fara silamɛw ka tɔgɔ kan ni silamɛw bɛ réunion kɛ yɔrɔ min na o bɛ taa ni silamɛw ye min sɔrɔ n'u ye dɔ di silamɛ bɛɛ ma u bɛ dɔ d'u ma mais ala b'a dɔn ko munafigiw don ciden b'a dɔn ko munafigiw don ala nana fɔ ya ko innal munafiqina fi darkil asfali minan nar munafigiw de bɛ escalier dugumala la tasuma kɔnɔ o bɛ yen o ma f'u ɲɛna o olu bolo o bɛ silamɛw janfa dɛ u bɛ silamɛw ka réunion bɛ participer u bɛ taa kibaruya fɔ kafiriw ɲɛna ni mɔgɔw y'a fɔ alakira ɲɛna ko alakira karisa ye munafiki de dɛ alakira b'a fɔ a y'u to yen inni akhsha an yuqala inna muhammadan yaqtulu ashaba a y'u to yen ne bɛ siran mɔgɔw kana fɔ ko muhamadu b'a teriw yɛrɛ de faga ne b'a dɔn ninnu ye jugu de koyi mais a kana se o ma a y'u to yen o de ye janfa ye o de ye ala ka janfa ye ala y'u nɛgɛ k'u to sutura kɔnɔna na
kasoro kojugu be sigi kuma kono nu tara lahara de o b'a faamuya k'a fɔ jaa an tun bɛ min kɛ ala b'a kalama o de kosɔn n'u ko aminu kama amana nas a ye da ala la komi mɔgɔw tɔw dara ala la cogo min na qalu anu'minu kama amana sufaha aw b'a fɛ anw ka tugu mahamadu ko komi lagalakatɔ ninnu b'a kɔfɛ cogo min na dɛ ala ko ala innahum humus sufaha olu de ye lagalakatɔ ye walakin la ya'lamu mu t'a dɔn olu de ye lagalakatɔ ye wa idha qamu ila salat qamu kusala n'u b'a fɛ ni u bɛ jɔ ka sali kɛ u fari fagaren b'u kan wala yadhkuruna allaha illa qalilan u tɛ ala ko suma fo fitini sali kɔnɔ sali duwawu gundo de ka ca min bɛ bɔ kɛnɛ ma azkaru sala n'an bɛ sali an b'a fɔ allahu akbar o ye zikiru de o ye azkaru sala de sami allahu liman hamida o ye zikiru de mais ni ko allahu akbar i bɛ duwawu istiftahu kala o bɛ kala gundo de la ni ko allahu akbar subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka nin bɛ kala de allahu akbar ni y'o fɔ sani ka kalan daminɛ zikiru dɔ bɛ yen i kan k'o fɔ wajibi tɛ dɛ ni kɔnbiri minɛ zikiru dɔ bɛ yen i b'a fɔ ni wulila ka jɔ zikiru dɔ bɛ yen i b'a fɔ ni tɛn bila dugu ma zikiru dɔ bɛ yen i b'a fɔ o kɔrɔ ye zikiru gundolama de ka ca ka tɛmɛ a kɛnɛmalama kan olu bɛ kɛnɛmalama taw de fɔ mɛ gundo y'u t'a fɔ o de kosɔn ala ko la wala yazkuruna allaha illa qalilan u tɛ ala kosuma sali kɔnɔ fo fitini minnu bɛ mɔgɔw bɛ min mɛn o b'o de fɔ mɛ mɔgɔw tɛ min mɛn o b'a fɔ an bɛ kuma nin na wa manamanakan don o tɛ zikiru si kɛ o ye nafigiw ka tamasiyɛn de u tɛ sali fo mɔgɔw b'u ye sali min na safo ni fajiri i t'u ye misiri kɔnɔ ala kɛra ka hadisa bɛ yen ko sali fila min ka gɛlɛn munafigiw kan o ye salatul isha wa salatul fajr fajiri sali ni sɔfo sali de u ka gɛlɛn u ma dɛ parce que ala kɛra tile la lanpa tɛ yen foyi tɛ yen jama ka ca nafigi bɛ da ka so kɔnɔna na ko hari ni mana mɔgɔ t'a dɔn ko i mana hari ni mana mɔgɔ t'a dɔn ko mana u bɛna sali minnu bɛ kɛ tile kɔnɔ sali fana ani lagasara u bɛ misiri fa tewu n'u dɔw banna u bɛ taa alakira fɔ a dɔw yɛrɛ bɛ alakira majamu ka sɔrɔ sini sɔgɔfɔ sera a tɛna fajiri sera a tɛna n'i y'a ɲininka ko a nana a b'a fɔ n nana kɛ ka sɔrɔ a ma na o ye nafigiya de nafigiya de mudhabdhabina bayna dhalik dumɔgɔlama don dumɔgɔ n'i ye dumɔgɔ gɛn yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ segin ka na dɛ o de ye dhabdhaba ye dumɔgɔ ni mɔni sigilen don n'i y'a gɛn a bɛ taa dɔrɔn a bɛ segin ka na i b'a gɛn a bɛ taa dɔrɔn a bɛ segin ka na o tagama sagi munafigiw b'o cogo de la dubabu y'o de dumɔgɔlamaw don u tɛ sigi yɔrɔ kelen la ilaha haula wa la ilaha haula u ni ninnu tɛ ala ko wa man yudlilillah n'ala ye mɔgɔ min fili falan tajida lahu sabilan i tɛ sira sɔrɔ o tigi ye abada i tɛ sira sɔrɔ o tigi ye abadan o don n y'a fɔ aw ɲɛna ko abu lahabi a tɔgɔ ye abdul uzza ibn abdul muttalib a tɔgɔ ye abdul uzza dɛ ani alakira fa bɛ fa kelen de la alakira juguba don tun tɛ alakira fɛ sora kuturu de jiginna ale kelen bɛɛ kan a n'a muso tabbat yada abi lahabin wa tab
sura in jigina ka ko ala ya halaki nafolo min b'a bolo a tɛ foyi nafa la lahara a muso hammalat alhatab a muso dogotala in fi jidiha hablum min masad juru de bɛ k'a kan na juru min ka giri tasuma kɔnɔ kuma in fɔra ale y'a mɛn a muso y'a mɛn fo a muso ye fɛn dɔw ta bolo ka taa alakira ɲini misiri kɔnɔ ko n'a y'a sɔrɔ a bɛ alakira gosi n'a ye a nana alakira ni abubakari sidiki sigilen sɔrɔ a y'a abubakari de yɛma alakira ye ala ko ni ye mɔgɔ min fili i tɛ sira sɔrɔ a tigi ye ni sira tun bɛ sɔrɔ abulahabi tun bɛ sira sɔrɔ parce que abulahabi ye alakira koniya ka laɲini adamadenw ka tigɛ a la u ka dɔn ko nkalon tigɛla don a y'o sira caman de taama a sira caman ka mɔgɔw former Makan dugu kɔnɔ ni Makan dondaw bɛ ni mɔgɔw bɛna dɔrɔn u b'a fɔ ko denmisɛn dɔ b'an bolo dugu kɔnɔ na fatɔ dɔ de a kana ka kuma kala mɛrɛ nin sora in jiginnen n'a tun bɛ se ka tuubi a tun bɛ se ka tuubi o n'a tun bɛ se ka tuubi n'a tun b'a yɛrɛ bolo a bɛ tuubi de a bɛ taa Muhamadu fɛ Muhamadu ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasul e m'a fɔ ko lahara ko ala bɛ ne jeni wa a bɔ ne tuubira ne tɛ jeni n'a tuubira an bɛ mun de fɔ kuranɛ ɲɛna an b'a fɔ kuranɛ ye nkalon tigɛ dɛ ale ka laɲiniba y'o de a ka laɲiniba y'o de k'a fɔ kuranɛ ye nkalon tigɛ kuranɛ tɛ tiɲɛ la tasma'u li hadha alquran a kana kuranɛ in lamɛn dɛ wa alghaw fihi nu kuranɛ bɛ kala yɔrɔ min na a ye mankan wuli o yɔrɔ la mɔgɔ kana kuranɛ kan mɛn kuranɛ nana nin kuma juguba in fɔ i ɲɛna i balolen don hakili b'i la i tɛ kuranɛ nkalon tigɛ yan pour que i ka se ka jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ mais mun kosɔn a m'a kɛ ala ko o man yudlilillah n'ala ye mɔgɔ min fili falan tajida lahu sabila sira tɛ se tora a tigi bolo sinon ale kelen tɛ o Umar ibn al-Khattab tun bɛ nin cogo de la Khalid ibn Walid tun bɛ nin cogo de la Amr ibn al-As tun bɛ nin cogo de la mɔgɔ caman de tun bɛ nin cogo la kafiriw don u tun bɛ alakira tɔɔrɔ mais u tuubira mun kosɔn ale ma tuubi ala ye sɔra jigin ale kelen pe kan a ma sɔn ka tuubi a ka tuubi fana tun b'ale ka faveur de la a bɛ alakira ka nkalontigɛya min b'a ŋaniya la k'a bange a tun bɛ se k'o bange mɔgɔ ye o mun kosɔn a ma tuubi ala bɛ kuma o kuma fɔ nasigo tɛ k'a la ala bɛ kuma o kuma fɔ kuma tɛ wuli ala b'a dɔn ko nin cɛ ye tuubi yɛrɛ ŋaniya tɛ jigin a la tɛ tuubi abada ya ayuha alladhina amanu ala ye muminu wele la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin akana kafiru ke teru ye ka muminu to yi kana kafiri ke teriye dɛ i bɛ kafiri kɛ baara kɛ ɲɔgɔn ye mais i t'a kɛ gundo kɛ ɲɔgɔn ye a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ il faut k'a kadɔ fana k'i ka diinɛ ka gɛlɛ i bolo fɛn kelen min bɛ adamaden bolo n'i bɛ tɛmɛ dunan bɛɛ ɲɛ o ye diinɛ de bɛɛ bɛ siran i ɲɛ bɛɛ bɛ da i la hali mɔgɔ min tɛ i ka diinɛ fɛ a dalen bɛ la k'a fɔ nin ye mɔgɔ yɛlɛma dɛ aw ka baara kɔnɔna na kan'a don o la kan'o don a kɔnɔ dɛ aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubinan a b'a fɛ ka hujjaba de di ala yɛrɛ ma aw ka wa lahara ni ala b'o jɔ kan k'aw ye munafiku de ni mɔgɔ min ye mumini ye i seginna ka taa i ye kafiri de k'i taama ɲɔgɔn ye i ye perewu di ala ma perewu min n'a bɛ se ka jɔ i ka lahara ni ala b'i jangata innal munafiqina fi darkil asfali minan nar aw ka dɔn ko munafiku de bɛ escalier laban na tasuma kɔnɔ
walan tajida lahum nasira itedde me bagasoro la yorola ni meleko nu be jigi nabi nyuma te delilike melekete delilike foyte delilike busri ku sama wutew sanfe escalier la ka jiginu ye ka tubile tasuma kono jigiya tubolo deme baga tubolo jigiya tubolo deme baga tubolo nafigiya ko fe sigala be mo ka tubu minewa aya mbena bode fo abafo illa alladhina tabu wa aslahu fo mo munun tubira ويمين تيا كودلا واعتصموا بالله وي على كلمه منه وجيات كافر مكه تو واخلصوا دينهم لله تشني تمبيرو من ويدو سكوندي ويدو سكوين دلا علي ودي اخلاصوا ني منافقي توبيرا ايمين تيا ايودلا aye mumunu mina kisirula kangania konona dla faulaika ma al mu'minin la hara ala ba le fara mumunu ala ba fara mumunu ka wa sawfa yu'ti Allahu al mu'minina ajran 'azima ala ko akira chogo chogo mbena mumunu soni femba de la lahara alena ka comme ale tuni nafigi ale be fara mumunu ka nu mumunu ye min sɔrɔ a fana be dɔ sɔrɔ mumunu ye min sɔrɔ a tɛ bonya sɔrɔ dɛ bonya bayi mumunu minnu tun bɛ ni mumuniya la olu ka bonya daima yakunu fi ma'iyati al-mu'minin daima a faralen de mumunu kan o kɔfɛ ala ye ɲininkali kɛ n b'a fɛ munafiku a yɛrɛ kan jaabi ma yaf'alu Allahu bi adabikum in shakartum wa amantum ne ala n bɛ mun de kɛ aw ka jangata ye a bɛ mun de nafa ne la n'aw ye ne barikada ka danna n bɛ mun de kɛ aw ka jangata la ala tun bɛ se k'a fɔ n t'u jangata n'u tubira n t'u jangata koyi mais a b'a fɛ ka kuma in bɛ munafiku yɛrɛ de da la n'a ye barikada kan limana ne ne bɛ mun de kɛ aw ka jangata la ani ne bɛ ɲɔgɔn digi alijinɛ de kɔnɔ wa an tɛ ala de ye alijinɛ dilan aw ɲɛ o ala ka yɔrɔ tɛ o danfɛnw de ka yɔrɔ ye alijinɛ ye munafiku yɛrɛ de b'o jaabi ko wallahi ala i tɛ foyi kɛ n'an ka jangata ye n'i y'a ye i tun b'an jangata an ma kɛ maa ɲɛnama dɛ an kelen ko maa ɲɛnama ye an ka jangata tɛ foyi nafa la jangata tɛ foyi nafa ala la koyi ala t'a fɛ ka adamaden si jangata ala b'a fɛ bɛɛ ka kɛ mumuni de bɛɛ ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye i ka taa alijɛnɛ kɔnɔ ni mɔgɔ min ma sɔn o ma i bɛ jangata mun na an ka alabato bɛ fɛn de nafa ala la wa ayi an ka ala sɔsɔ bɛ sigida de tiɲɛ ala dun b'a fɛ an ka bɛn de ka dugukolo in dilan ka ala kelen bato ni mɔgɔ min ma sɔn o ma kɛlɛ de bɛ kɛ o kɛlɛ kosɔn ala bɛ kafiri jangata sinon alabatobaliya ye k'a fɔ a bɛ fɛn tɔɔrɔ ala la a tɛ foyi tɔɔrɔ ala la a tɛ foyi tɔɔrɔ ala la ayiwa لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا ni aya min n'an bɛna kala a bɛ problème ba dɔ de furakɛ société kɔnɔ
abanga société aba an ka jama kono ya an sigidaw la ka ca ko de dajuguya dajugu kumakan jugu dajugu kono tulo jugu b'a lamɛn a bɛ sigida tiɲɛ de kumakan ɲuman de kan ka sɔrɔ société kɔnɔ da ɲuman b'a fɔ tulo ɲuman b'a lamɛn a b'an bɛɛ vacciner an bɛɛ bɛ vaccination sɔrɔ an bɛɛ bɛ kɛ maa ɲumanw ye mais an ka société t'o ye dɛ ala dun ko la yuhibbullah ɲinɛ ala t'a fɛ ala tɛ dajuguya fɛ ka ɲɔgɔn lebu ala t'a fɛ adamaden ka ko dɔ k'i la a k'a laɲini an ka sigi an ka kuma non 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 n t'o fɛ fo k'a tigi lebu de ala t'o fɛ sigida dun sɛkɛrɛ dɔ de ye bɛn sigida sɛkɛrɛ bɛ sigida la o de ye bɛn an ka bɛn an ka ɲɔgɔn kanu an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn sutura mais maa dɔ bɛ yen olu t'o fɛ ni kɔ fitinin kɛr'u la dɔrɔn u bɛ fɛn bɛɛ tiɲɛ ala b'a fɛ k'o de furakɛ au moins silamɛw bolo an ka yɔrɔw la i bɛ muso sɔrɔ i bɛ cɛ sɔrɔ a b'a den wele k'a nɛni adamaden n'i ye mɔgɔ nɛni i ye yɔrɔ min fɔ a farikolo la i ko ala ka barika bɔ o yɔrɔ de la nɛni kɔrɔ o de i y'a yɔrɔ danga dɛ nɛni kɔrɔ ye nin de dɛ adamaden yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a fɔ ka nɛni sira fɛ a bɛ komi i y'ala deli ala ka barika de bɔ a yɔrɔ la an dun b'an denw nɛni an b'an musow nɛni an b'an dɔgɔninw nɛni kojugu ni ko min kɛra ni an sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ an n'an balimaw ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ sɔn an ka a kumaw faga kɛnɛ kɔnɔna na an b'a fɛ ka bɔ n'a ye adamaden fɛn fila de b'a la ɲani fanga dɔ b'i kɔnɔ tiɲɛni fanga dɔ b'i kɔnɔ ala ye dusukun don an kɔnɔ ani kanu fɛn fila de kosɔn kanu ye an farikolo ye a bɛ déteint de a bɛ mugu de ka bɔ mais an t'a dɔn adamaden farikolo bɛ déteint de i bɛ denyɛrɛnin farikolo lajɛ e b'i farikolo lajɛ o tɛ kelen ye tɛ kelen ye mun na a bɛ changer de a bɛ varier de n'ala tun ma dumuni ni ji kanu don an kɔnɔ an tun bɛ ja komi ni samiya banna kaba bɛ ja cogo min na adamaden tun bɛ ja o cogo de la mais fɛn o fɛn bɔra an farikolo la an bɛ min an bɛ dumuni dun an farikolo bɛ to a cogo la fo saya kana ni saya nana don min na i bɛ sa a ye dusu don an kɔnɔ parce que an bɛ taama fɛn jugu fila de ni ɲɔgɔn cɛ fɛn jugu dɔ bɛ yen o ye adamaden ye fɛn jugu dɔ bɛ yen o bɛ se ka kɛ fɛn ɲɛnama ye an bɛ taama o fila de ni ɲɔgɔn cɛ ni dusu t'an kɔnɔ an tun bɛ jɔ u bɛ n'an tigɛ komi an bɛ jiri tigɛ kungo kɔnɔ cogo min na dɛ mais ala ye dusu don an kɔnɔ ni mɔgɔ min ko ani muru bɛ na kan'i sɔgɔ i fana b'i ka muru ta i b'a kunbɛn k'i yɛrɛ défend ni saya bolila kan'i nɔfɛ i bɛ bɛrɛ ta ni wara nana i bɛ bɛrɛ ta i b'a kunbɛn a nana dusu nana nin de kama k'i yɛrɛ protéger sani sa wagati ka se a mana kojugu kama dɛ ala y'u d'a ma ni mɔgɔ min ko dusu ma ɲi i b'a fɔ ala mun kosɔn ala y'a bila n kɔnɔ muso kosɔn ala y'a appareil bila i kɔnɔ i b'a fɔ a tigi ɲɛna e tɛ ko kalama koyi ni dusu t'i kɔnɔ i bɛ jɔ komi jiri bɛ jɔ cogo min na mɔgɔ ni jiri bɛ na k'i kan tigɛ ka sɔrɔ i tɛ se ka foyi kɛ dusu de bɛ adamaden bila k'a yɛrɛ défend a b'a yɛrɛ défend pour que kojugu kana sɔrɔ o la
ni kojugu nana ni mɔgɔ ye kojugu kila i bɛ hakili de bila ɲɛfɛ k'a faamuya a tigi a y'a ta kama wa a ma ta kama wa i b'o faamuya a nimisara wa a ma nimisa wa i b'o faamuya ala y'a daga ye i k'i ta sara dɛ a ko wa in uqibtum faaqibu bimisli ma uqibtum bi wa la in sabartum lahuwa khairul lissabirin ni mɔgɔ ye kojugu k'i la o ɲɔgɔn k'a la a ye min ɲɔgɔn k'i la i k'a k'a la i b'a ɲɔgɔn dɔn wa dɔnnibagaw ko a ɲɔgɔn yɛrɛ sɔrɔli i b'o dɔn parce que ni tɛmɛna i fana bɛ kɛ dantɛmɛwalekɛla de ye mɔgɔ dɔ nana ka na i tɛgɛ i tama k'a k'i tama na k'i gosi a y'i tɔɔrɔ u ko i ta sara e y'a kɛ a tulo sanfɛ i ye tuloden ci a kɔnɔna na i b'a di a sara wa i t'a sara t'a sara i b'a di a sara dɛ ni mɔgɔ y'i bolo don adamaden da kɔnɔ a y'a ɲi jɔ i bolo sanfɛ n'i y'a ɲɔgɔnɲɔgɔn a b'a dayɛlɛ i b'i bolo bɔ e y'i bolo sama ni fila saba karila i b'a ɲiw sara dɛ i b'a ɲiw sara dɛ tasara bɛ kɛ ni juru sarali bɛ kɛ juru ɲɔgɔn dɛ min kɛrila o ɲɔgɔn sarali bɛ kɔ dɛ o de kosɔn ni kojugu fɔri ɲɛna dɔrɔn sigi k'a lamɛn ni mɔgɔ ye kojugu k'i la dɔrɔn a ɲɛɲini k'a dɔn e kana kojugu in cɛri kana bange n'a ye ni bangera n'a ye a bɛ se ka tigi force yɛrɛ k'a la a bɛ continuer ka baara in kɛ ni dun y'a sutura a bɛ se ka faamuya ja adamaden ɲumanw bɛ yen ja mɔgɔw bɛ minnu ka fisa ni ne a bɛ se ka ko a bɛ baara jugu in bila e kelen tɛ dɛ a bɛ baara jugu in kɛli bila adamaden bɛɛ lajɛlen ala ko la yuhibbu llahu al-jahra bis-su' min al-qawl ala ko ka bange ni kojugu ye kumakan jugu ka bange n'a ye ala t'o fɛ illa man dhulim fo n'u mɔgɔ min n'u y'i tɔɲɔ i ma se ka yafa i bɛ se ka a ɲɔgɔn fɔ a tigi ɲɛna mɔgɔ dɔ ye kuma jugu dɔ f'i ɲɛna a y'i tɔɔrɔ i ma se ka yafa i bɛ se k'i ta sara mais tasarabaliya o de ka ɲi tasarabaliya de ka ɲi wa kana allahu sami'an aliman ala bɛ mɛnni kɛ a bɛ ko dɔn ala bɛ mɛnni kɛ a bɛ ko dɔn adamaden min ye kuma jugu f'i ɲɛna e nana kuma jugu dɔ fɔ a ɲɛna kɔrɔ bɛ min na ala b'a dɔn min b'a lebu ka tɛmɛ ala b'a dɔn i y'i ta sara dɔrɔn de ala b'a dɔn ke kojugu tɛ sara ni kojugu ye kojugu kan ka sara ni ɲuman de a bɛ kojugukɛla kɛ maa ɲuman ye in tubidu khayran aw tukhfuhu aw ta'fu an su fa inna allaha kana afuwan qadiran ni ye hɛrɛ bɔ kɛnɛ ma ou bien i y'a bange ou bien ka yafa kojugu la i k'a dɔn ko ala yafakɛla dɔ se fana b'a ye yafa dun bɛ kɛ se wagati de mɔgɔ min ye kojugu k'i la i tɛ se k'i ta sara tigi la i ko ɲafara i yafara de wa i ma yafa arabu b'a fɔ ala afu inda al-maqdira yafa bɛ kɛ se wagati de i se b'i la wagati min na n'i ko ɲafara o de ye yafa ye ala se b'a la ala bɛ yafa i fana ka kɛ o ɲɔgɔn ye hali ni se b'i la i ka yafa o de ɲininen b'an bolo koyi kojugu minnu bɛ k'an na an kana fɔ k'an b'a bɛ sara a bɛ sigida tiɲɛ de mais an ka a ɲɛɲini ni hakili ye hakili ɲuman ka mɔgɔw sigi ka kumaw fɔ an ɲana n'a t'anw ka kuma mɛn a bɛ mɔgɔ minnu ka kuma mɛn ka se olu ma ka kuma fɛ karisa bɛ ta a bɛ ta man ɲi dɛ a tigi k'a faamuya ko a bɛ cogo min na cogoya in man ɲi a ka fara jama ɲuman kan o de ɲininen don sigida bɛɛ lajɛlen na ayiwa
إن الذين يكفرون بالله ورسوله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. ni aya in bɛ kuma akida a bɛ kuma fɛn min kan o ye silamɛya yɛrɛ lili dɔ don. munna duna fɛn bɛɛ an ɲa bɛ fɛn o fɛn la duna kɔnɔ ventilateur o courant o ampoule o fɛn o fɛn duna kɔnɔ a bɛ sɛbɛnnen bɛ a dilala san min na mɔgɔ min y'a damina mɔgɔ min nana kɔfɛ f'a kɛra fɛn réalité a bɛ kɛnɛ ma mɔgɔ ɲɛ b'a la. anw tun bɛ lanpanw dɛmɛnɛ yan an ka misiriw kɔnɔ an tun bɛ Nescafé poti de fa tulu la ka faningɔlɔn n k'a kɔnɔ ka tasuma k'a la o de tun b'an ka misiriw kɔnɔ an y'o ye a ɲɛna. an nana lampa jima lampa pétrolilamaw sɔrɔ 300 400 500 an tun b'a san o de la k'an ka misiriw u bɛ mɔgɔ ɲumanw b'a san kabila misiriw kɔnɔ fo kuran nana kuran bɛ mɔgɔw bolo u ka misiriw kɔnɔ sisan i ka misiri dɔrɔn i b'o dɔrɔn de ka lampa san i ka sanburu dɔrɔn i b'o dɔrɔn de ka lampa san mais ni lampa in mɛnna a bɛ e ka sanburu dɔrɔn de dilan mais ni tile bɔra a bɛ duna bɛɛ de jɛya. a y'a mɛn mɔgɔ jumɛn de la ko tile in a dilanla san jumɛn de la jɔn de y'a daminɛ k'a baara kɛ tan an de la kɔ mɛn an t'o mɛn bada mun kosɔn an ye lanpaw histoire sɛbɛn mobili dilanla cogo min na an y'u histoire sɛbɛn avion dilanla cogo min na an y'u histoire sɛbɛn tile kɔnna nin bɛ ɲɛ an ma tile sɛbɛn an ma kalo sɛbɛn an ma foyi sɛbɛn mun na an dun b'a dɔn ko fɛn dɔ de y'a dilan an b'a dɔn ko fanga dɔ de b'a kɔfɛ a ampoule ma deli ka tigɛ tile ampoule de la ka tigɛ ko ampoule min bɛ Mali sanfɛ o de bɛ mɛnɛ bi mais min bɛ Makan sanfɛ ale tɛ mɛnɛ an de la commentelɔ la an ka ampoule ninnu bɛ tigɛ don o don an bɛ taa san ka na n'a ye don o don an bɛ taa ampoule san ka na n'a ye an de la ka mɛn ko tile ampoule tigɛra an ma deli commentelɔ la an bɛɛ b'a dɔn ko fanga dɔ de b'a kɔfɛ fanga in tɔgɔ ye jɔn ye fanga in ka laɲini ye jumɛn de anw bolo an t'o dɔrɔn de dɔn sinon an b'a dɔn ko fanga dɔ bɛ yen an b'a dɔn ko fɛn dɔ de ye nin dilan système min bɛ tile bolo 100 miliyari yiriga a bɛ munumunu a ma deli ka sira bila abada a lanpaw ma deli ka tigɛ abada a fangaba de b'a kɔfɛ dɛ n'i ye mɔgɔ mɔgɔ ɲininka a b'a fɔ ko fanga bɛ yen mais komi tɔgɔ adamaden hakili tɛ se ka tɔgɔ sɔrɔ i ɲɛ de bɛ tɔgɔ ye adamaden ɲɛ de bɛ tɔgɔ ye i bɛ fɛn dɔ de dalen ye i b'a fɔ a tɔgɔ ye nin dɛ mais ka fɛn dɔ miiri dɔrɔn ko a tɔgɔ ye nin de o tɛ se ka kɛ o miiriw tɛ se ka tɔgɔ di mɔgɔ ma jɔn de nana ala tɔgɔ fɔ aw ɲɛna nabi ɲumanw
nabi ɲumanw de nana k'a fɔ an ɲɛna ko masa min bɛ yen a tɔgɔ ye Ala de. Masaya fana f'a ka sɔrɔ ɲinifɛn dɔ de bɛ masa bolo. An ko boliw tɛ masaw ye. Mun na? Parce que u t'a yamaruya fɛn na o, u t'an bali ko an kana fɛn kɛ. Boli t'a fɔ sini sɔgɔma arakan 2 de sali yɛrɛ t'o fɔ, u t'a fɔ an kana kojugu kɛ. I bɛ se ka na boli yɛrɛ sigi, boli bɛ so min kɔnɔna na i bɛ ne se ka na Ala sɔsɔ ye, boli yɛrɛ sɔsɔ ye, a tɛ foyi tɔɔrɔ a la. Jɔn de ye Ala tɔgɔ fɔ an ɲɛna k'Ala ka laɲini fɛn fɔ aw ɲɛna, a b'a fɛ a y'an bila dugukolo sanfɛ an ka kɛ cogo min na an ka kɛ o cogo ye. Jɔn y'o fɔ an ɲɛna? Nabi ɲuman. Nabi ɲuman de y'o fɔ an ɲɛna dɛ, sinon an tun tɛ Ala dɔn koyi, adamaden tun tɛ Ala dɔn. Nabilahi Adam alayhi salatu wasalam ana muso kelen pe de tun bɛ yen. Dɔw b'a fɔ a ye den 80 de wolo, kɔnɔya 40 ou bien dɔw ko kɔnɔya 20, n'o kɛra den 40 a n'o tun bɛ ɲɔgɔn kan. U nana caya ka caya ka caya, mɔgɔw bɔra ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, laadaw cayara, bɛɛ ka laada b'i bolo, kaw nana changer, dugukolo n'i taara dugukolo min sanfɛ a b'i ka kan changer. Mɔgɔ nana ɲinɛ Ala la. An kɔni b'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ de bɛ, parce que anw nana Nabilahi Adama bɛ jigin don min na fɛn bɛɛ tilala a ɲɛ de, dunan belebeleba dɔ n'a bɛ na san'a ka na, a bɛ komi dunan an yɛrɛ n'an hakili b'a la ko an ka mɔgɔba dɔ bɛ na sisan, an bɛ chambre dilan ka dumuni ɲumanw ɲini, sogow ni jɛgɛw, n'a nana an bɛ taa maida belebele ta ka sigi a kɛrɛfɛ, a bɛ dumuni kɛ, a b'a tigi don, a b'an fɔ. Mais n'a sɔrɔ i bɛ taama yɔrɔ de la, i bɛ désert kɔnɔ, i ka mobili tiɲɛna, ji tɛ yen, dumuni tɛ yen, i dara sisan i bɛ saya ma kɔnɔ, sani i ka wuli i nana sɔrɔ tabali dɔ sigilen bɛ yen, dumuni ɲumanw ni minfɛn ɲumanw caman de b'a sanfɛ. Ni wulila sani i ka dumuni nin dun, est ce que i tɛ ɲininkali kɛ wa? Jɔn de nana nin dumuni ye? Ne tun bɛ sa dɛ. Adamaden kan ka Ala ɲininka o de la, an nana fɛn bɛɛ de sɔrɔ yan, jɔn de nana n'a ye? Jɔn de nana ni ji ye? Jɔn de nana ni jɛgɛ ye? Jɔn de nana ni sogo ninnu ye? Jɔn de ye misi dilan? Fɛn bɛɛ b'an bolo yan, an kan ka ɲininkali kɔ la o. N'an ma ɲininkali kɛ n'ale yɛrɛ ciden caman k'a fɔ ne de ye Ala ye, innani ana Allah, ne de ye Ala ye. Aya si tɛ kuranna kɔnɔ n'Ala b'a fɔ anw, n'o aya yɛrɛ kɔnɔna na n'a ta fɔ ne, o tɛ yen, kuranna bɛɛ a b'a lajɛ. N'a ko yɔrɔ o yɔrɔ anw, a bɛ sika aw kana faamuya ko Ala ka ca dɛ, o aya kelen kɔnɔ i bɛ ismul mufrad sɔrɔ a kɔnɔ. An misala ye inna a'tainaka al-kawsar, anw de ye al-kawsara fi d'i ma, fasalli li rabbik, sali tigi yɛrɛ o ye mɔgɔ kelen de, anw de ye al-kawsara d'i ma. A m'a fɔ sali anw ye dɛ, a ko salli li rabbik, sali tigi ye, o kɔrɔ ye mɔgɔ, Ala ye mɔgɔ kelen de, fɛn kelen de. Kuranna bɛɛ a ye aya bɛɛ lajɛ, i tɛ damiru jamu'u ye, damiru ta'zimu ye Ala bolo yɔrɔ si la ni ismul mufradi tɛ na ye, o tɛ kɛ. Ala kelen pe do, o de kosɔn ko Musa ye ko innani ana Allah, innani ana rabbuk, ne y'i tigi de, innani ana Allah, ne de ye Ala ye. I senbaraw bɔ, i bɛ yɔrɔ min na i senbaraw bɔ, i bɛ yɔrɔ min na yɔrɔ sanimalen don. N ka kumakanw lamɛn, n b'a fɛ k'i kɛ ciden de ye. A ye nin kuma fɔ. Ala kɛra bɛɛ kɛ nabi ɲuman ye don min na, a tun bɛ gari Hira de, mɛlɛkɛ nana sigilen bɛ chaise la, chaise in tɛ duguma, a dulonlen bɛ sanfɛ. A ye Ala kɛra minɛ ko iqra, Ala kɛra ko ma ana bi qari, ne tɛ kalanbaga ye koyi, ne ma deli ka kalan kɛ koyi. A y'a minɛ k'a bisi, a y'a bila, a ko iqra, kalan kɛ. A ko ma ana bi qari, Ala kɛra ko ne ma deli ka kalan kɛ dɛ. Siɲɛ sabanan ko iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kalan kɛ ni i tigi min ye danni kɛ o tɔgɔ ye.
خلق الإنسان من علق أي أدم دين لا كفو جد لولين دولي لا نابي مسود بيكولون كلام كنو توي ودي déclaration folo min dira ala kirama abe komini jamana tigi ba fe ka kuma aba fo au nom de la république jamana to la ne ba fe ka ni déclaration fa yana wodi ni ambe fe mo fe kalange amba da minane ala to de wala ko so ni sora ba fo bismillah mbeni sora kala ni ala to de déclaration be ken ala to de nabi nyuma munu ñi anni ala ko fanyana ka anya famiya ado jigina eka aka wakati temena nabi nyuma wore nana kana jigi ebe nabi nyuma ya ka na fami mbala ibado eko te nabi nyuma nte dala oye nyani kala de wa chani kala do oye chani kala de ko tige chani kala de wala ko so ala ko إن الذين يكفرون بالله ورسله مغمرون بكافرين على نكتشدوني ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله وافق على نتشدون بنيونا ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض عند من نبي دولا من نبي دوبي عند تولولا ويريدون أن يتخذوا ذلك سبيلا وافق كودك على بتسري أولئك هم الكافرون حقا أولو يريد الكافر يرى بين ذلك سبيلا يريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولو الكافرين على ما دمي ابن نبي نيوما كودون إتم نبي نيوما دو كدين كونو أي ولا كتا أسسمنا سوفسما منونا نبي نيوما ورنانا ayi wele kato sufa suma kelen de ba e ba kalama e ko non neteso o tigi e kafiri de koy ala e lahidu min nabi nyuma bela koni ciden nana ciden mimna abe wele ke kata fe ma o be min kalama abe lahidu ta ba tigi deme wa idha akhadha allah misaqan nabiyyin lama ataytukum min kitabin wa hikma ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لا تؤمنون به ولا تنصرون قال أقررتم قالوا أقررنا أو سنوا وكوسنا نبي نيوما من كسو على كرنا لي كريتشون كوت على كرافه من كسو نبي الله عيسى نالي كريتشون كوت نبي عيسى نيامودند وكوا باي jenia kelade alere nyamadeni mukoso yoke ala ka cidenu nabi la musa de bani israel nabi nyuma labay nabi la yaquba dew kadam nabi la ibrahima bonso annabi nyuma labay nabi la isa de nabi la isa ala ya dan cogo min na nana duna kono cogo min na mankan bare wulila o de ko sa be ban cogo min fana la mankan bare wulila anof uma sona billahi say salama ba o de ko so salama be nyini ngalige aw ka kitabu kono ni muso min tunye jeni yake fanga tumba o de bolo moru aw moru fanga tumba o de bolo jamana tumbu de bolo ni muso min ye jɛnɛya kɛ a tun b'a bɔn de ka farata ka bɔ o de b'a ka kitabu kɔnɔ mun kosɔn nabi isa ba ye a wolo don min na a ma bɔ a kan ka bɔ de n'a sɔrɔ tiɲɛ b'a bolo ka fɔ a ye jɛnɛya de kɛ a tun kan ka bɔ mun kosɔn u m'a bɔ parce que nabi isa denmisɛn fitinin de kumana u tulo b'a la kumana usigilenyana tumamino ko ya maryam ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiyan iba ifa tunte mogo jugiye iba fana tunte jeniya kele fa asharat ilay akwa de nyini ngalegege
ala ko kana kuma de ala ko nabi la isa bay kana kuma de wada ko so ni mo min kuma ba fo inni nadartu lirrahmani sawman ne la hidu ta'ala ko nte kuma ne la hidu ta'ala nte kuma parce que ala ba fe ala ka fanga ira nunu na jifula ka demse fitini mi ma hari ko folo o ka fo ne ala ka jod ne ala ka jonde ala ye kitabu di nema ayenke nabi nyumay ayen nyamara ko ngam babatu awa kisibe ne ka qur'ana kono kisi site ni alif lam bala fo nabi la isa kelempe ka kisi ba fo wassalamu alayya sino qur'ana be salamu de bidun alif lam nabi la isa ba fo wassalamu alayya kisi min ni ala ba fo o de be neka nabi la isa ka kuma inde ubaliyo usrana u yaro ka fo ni tejene akalay koy me fo nabi la isa tara ubo kuma de fo kay jene de ke wecce do to fo ko yusuf najjar ko de kono dala chrétien fana nabi la isa ni kuma bay mi fo ni duna be alla kali atuka ate injili kono koy ka fo nabi lesa ko ne ala ka jonde o te injili sikono injili muga nan debe ate injili kelen kono mun ko so ate injili kono parce que abu ka akida de tien miriam bu ngolo la nu yeni kuma sabe dura ba tien de quoi ko isa e ala de isa ko ne ala ka jonde isa ko ne ala ka jonde wulu ko isa e ala de o be se ko kuma sabe o ka kitabu kono tugu kuma son ka sabe kitabu kono o de ko so kan nabi nyuma fara nyogona kafiriya do nabi nyuma be an ga islamiya dine an ga nabi nyuma ye muhammadu de mais iteke islamay abadan fi kad limanani nabi nyuma be la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun ante nabi nyuma fasa bon nabi nyuma la ambe anke amba ankera islamay alaye o problème ni problème yi problème idéologique jugudo adama dum kanga famia miria jugudo kan nabi nyuma bo nyogona ninde kan ninde may ninde nabi nyuma ni ngalon tigala de o be adama de ke kafir de yoro ni kele be ke kafir de utay safe voilà o jarabi de usoro o jarabi de na usoro ne o jarabi mo mi usoro awa ibe faranun de gar ibe ke ulaika humul kafiruna haqqan ulu yere de kafiru والذين آمنوا وعملوا الصالحات والذين آمنوا بالله ورسله مؤمنون دار على أن أكتشدم بلا جلنا ولم يفرقوا بين أحد منهم وما الدفرنس كي تشيدون نيونجي أولئك سوف يؤتيهم أجورهم ولدهم غوي على بنو كسروا ديما وكان الله غفورا رحيما على مساي من بي يافا أبهنا نيه anga limaniya sumba do de anga gadal nabi nyuma bela nabi nyuma be anga dawla angu bonya nanga nuka mobe kuma jugumu lakaluka anga na kuma kono ngana kuma kono de wasikana kuma nabi nyuma ka jifu bes nabi le Sulemani neni ko koroti kelado nabi nyuma te nabi la isa kontew nabi la isa be fembe foyana be jibril yere nani min te adama de mi yemeleke bo yere nani ko jibril ye ale de be khasfuke ale de be burkanu volukan wuli dugukolo sanfɛ ale be dugukolo yere mo ina
danfe ɲuman tɛ b'o de fɔ nin bɛɛ jarabi de ni Ala b'a lase mɔgɔ ma adamaden k'i daminɛ i k'i ka labato kɛ ka fisa silamɛw kɔnɔ bi i bɛ mɔgɔ min sɔrɔ a bɛ Abubakar Sidiki nani a bɛ Umaru nani a bɛ Usman nani a bɛ sahaba bɛɛ nani a bɛ Ayisa nani i b'a tigi wele k'a fɔ arakan 2 sali o ka fisa ni kuma caman ye sa i tɛ kuma in to yen wa ninnu u taara ka ban Ala kira ko an kana su neni u kana kɛ sahaba yɛrɛ su si adamaden man ka neni Ala kira ko laqad afdaw ila ma qaddamu u ye baara minnu kɛ o sɔrɔ a yɔrɔ la Ala b'a u dɔn ka tɛmɛ anw kan an k'an daminɛ sujugu n'a sara sana ka sa min b'i ka o ye i ka conseil de ka sira ɲuman yira la a salen kɔfɛ i daminɛ dɛ i daminɛ dɛ a jarabi bɛ silama caman kan i b'a ye u bɛ kuma siyaw filɛ nin ye kuma si tɛ yen n'u tɛ min fɔ Abubakar Sidiki ɲɛna kuma si tɛ yen u tɛ min fɔ Umaru ibn al-Khattab ɲɛna Ayisa kɔni tɛ o Ala kira bana Ayisa de bolo a ka so kɔnɔ silamamuso tɛ yen silamakɛ tɛ yen a bana Ayisa kelen bɛɛ de bolo Ala b'a ka nabi ɲuman to yen k'a ba manamanamɔgɔ de bolo Ala t'o kɛ abada Ala b'a ka nabi ɲuman to yen a bɛ manamana khabisa de furu Ala ko al-khabisatu lil-khabisin mɔgɔ jugu ye muso jugu ye cɛ jugu de ta ye cɛ minnu man ɲi olu de bɛ muso jugu furu Ala kira ye cɛ ɲuman de a bɛ se ka taa Ayisa ni Ayisa ye mɔgɔ jugu a b'o furu cogo di o tɛ kɛ o de kosɔn ni Ala ka lajarabi le an ka Ala deli an ma fisa n'u ye koyi hakili la mais Ala de y'u jarabi n'u yɛrɛ ka baara jugu dɔ ye Ala y'u jarabi n'Ala an bɛ dugawu kɛ Ala ka sira ɲuman yiru la u ka tubi ka bɔ a kɔnɔ sanu ka sa sinon ni mɔgɔ min sara nin kɔnɔna na i bɛ kojugu de la dɛ ayiwa والذين آمنوا بالله ورسله mɔgɔ minnu dara Ala na ka cidenw na walam yufarriqu bayna ahadin minhum u ma foyi bɔ foyi la olu cidenw cɛmancɛ la ulaika sawfa yutihim ujurahum olu de ye mɔgɔ ye Ala kɔn bɛ minnu ka saraw d'u ma wa kana Allahu ghafuran rahima Ala kɛra masa ye min bɛ yafa a bɛ hinɛ ayiwa يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم
وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما له به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. أمنا آية منونتا وبكما كرتشوني جيفوريكا ala kira ka mɔgɔw u y'ala kira ɲininkali kɛ ko n'ala kira b'a fɛ olu ka don diinɛ kɔnɔ ala ka lɛtiri ci u kelen kelen ma u ka so kɔnɔ lɛtiri ka ci u kelen kelen ma ko muhamadu ye ne ka ciden de dɛ ne ala muhamadu ye n ka ciden de. o kitabu kana jigi mahamadu fɛ dɛ a ka jigi olu yɛrɛ kan o lettre kana mahamadu kana ne lettre dɛ la yasaluka ahlul kitab an tunazzila alayhim kitaban min as-sama kitabu in ka jigi olu yɛrɛ kan lettre kata famille bɛ Makan dugu kɔnɔ lettre kata a bɛɛ ma ko mahamadu ye ala ka ciden de mahamadu dun b'a fɛ o ka taa alijinɛ kɔnɔ a kamana guwana fana bɛ kɛ cogo di ala tɛ kuma mɔgɔ fɛ n'i tɛ nabi ɲuman ye a t'a ka lɛtiri ci mɔgɔ ma n'i tɛ nabi ɲuman ye ninnu dun tɛ nabi ɲumanw ye olu b'a fɛ ka ala ka kumakan de mɛn ni sira wɛrɛ la nabi ɲuman ka sira tɛ ala ko ala kira ye i kana kamana guwan koyi o ye musa ɲininka fɛn na min ka girin n'i ta ye ninnu kɔni ko n ka lɛtiri ye c'u ma mais musa mɔgɔw ko ala yɛrɛ de kana olu k'a jɔla y'u ɲana faqad sa'alu musa akbara min dhalik faqalu arna allaha jahara ko musa ye ala yira na kɛnɛma an ɲa b'a la yeli n'i ye fɛn yeli ye i y'a jate don ka ban i ye fɛn o fɛn ye i bɛ se o fɛn na ala dun fɛn tɛ se a la an b'a ye cogo di adamaden ɲɛ ye fɛn o fɛn ye i bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka o fɛn i sago kan a kɛra fɛn o fɛn ye o ye fɛn n'i se don o b'a sanfɛ ala nun t'o ye ala se tɛ mɔgɔ si ye ala sanfɛ an bɛ se k'o ye cogo di o y'o kuma fɔ ala ko fa akhadatuhum as-sa'iqa mankan nana wuli k'u faga sa'iqa ye mankan dɔ de bɛ bɔ sankolo la n'a bɛ na yaj'aluna asabi'ahum fi adanihim u b'u bolo bila u tulo kɔnɔ i b'a miiri k'i kunkolo bɛ ci de o ye sankolo ta ye ni san bɛ jigin mankan min bɛ wuli sa'iqa min bɛ na jigin ka ninnu halaki a ka girin n'o ye pewu ala ye sa'iqa jugu kunna k'u halaki bi zulumihim n'u yɛrɛ ka tɔɲɔli ye ka fɛn ɲini u ni min man kan an ka ala yɛrɛ a ɲana jahara an ka ala yɛrɛ jɔlen ɲaɲana jahara ala ye olu halaki summa ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat u nana tura minɛ ka kɛ ala ye dalilu nalen kɔfɛ kuma fɔlɔ in kɛra u bɛ Égypte de mais u bɛ tura minɛ wagati min na u bɛ Palestine de u tun bɛ jɔnya la Égypte nabilahi Musa kɛra sababu ye
nabila musa kera sababu ye kubo jonya la katanu ye Palestine ukake famaw ye utato Firawuna bɔra kalama y'a ka armée bɛ wuli u nɔfɛ u taara ɲɔgɔn sɔrɔ dankan na u ɲɛ bɛ Firawuna ka mɔgɔ nale la ji b'u ɲɛ u ko inna la mudrakun u bɛna an sɔrɔ yan koyi u bɛna an bɛɛ faga Musa y'an tɔɔrɔ dɛ hali ni tun y'an to jɔnya in na ye u ka fisa mais u bɛna an bɛɛ faga yan sisan ala ba nabila Musa wa ko ye namusul haya de o ye ɲɛnamaya miiriya de miiriya wɛrɛ bɛ min tɛ ɲɛnamaya miiriya ye a ko inna ma'iya rabbi sayahdini a ye nin kuma to ye ala bɛ ne kɛrɛfɛ ala ye sababu de d'aw ma mais ala yɛrɛ de ye musabibu ye o yɛrɛ de bɛ ne kɛrɛfɛ ala ye juru de d'aw ma ala jurutigi yɛrɛ bɛ ne kɛrɛfɛ sisan a bɛ balo ni fɛn o fɛn ye o ye ala ka juru de n'a dira ma a ye sɛnɛ kɛ sanji bɛ jigin aw kan a ye kalan kɛ a bɛ nin jɔyɔrɔ sɔrɔ o ye ala ka sababu de n'ala b'a di adamaden ma ɲɛnamaya kɔnɔ mais lahara an tɛ balo n'o ye o ɲɛnamaya an bɛ balo ni sababu de lahara an tɛ balo ni sababu ye dɛ an bɛ balo ni musabibu de ala yɛrɛ ɲɛnamaya kanunu min bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ loi min bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ o loi tɛ laharaw ala bɛ se ka ɲɛnamaya loi changer ka loi wɛrɛ bila a nɔ na a ko mɔgɔ ye kalla inna ma'iya rabbi sayahdin a ye nin kuma in to ye sa n tigi bɛ n kɛrɛfɛ o a bɛna an kanda sisan an kan ka taa yɔrɔ min na ala ko nabiyilahi musa i ka bere in b'i bolo dɛ e ka ji gosi dɔrɔn a ye ji gosi sira 12 de bɔra ji bɛ kɛra fara ye ji ka fara ɲɔgɔn na ka sira bɔ a bɛɛ ka kɛ fara jɔlen a tɛ lamaga a bɛɛ donna a kɔnɔ a ka mɔgɔw bɔlen Palestine côté la a pɛrɛsɛla ko a bɛna ji gosi tugun ala ko no ji dayɛlɛlen to sa kana pɛrɛsɛ Firawuna n'a ka mɔgɔw fana dɔnna u bɛ jiginna kɔnɔ yɔrɔ min na ala ye ji ɲamariya ni da cogo min na kɛ o cogo ye ji kɛra cogo ye a y'a bɛɛ faga ala ko u ye fɛn min to ko misira dugu kɔnɔ kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim u ye joli joli to ye aljini so joli de toru bolo ye n'o y'u ka jardin ɲuman ye u ka sɛnɛkɛfɛnw u ka so parala minnu b'u ka salon kɔnɔna ye mun nana sa ji kɔnɔ yan o sera Palestine ala ye nabiyilahi musa wele k'a ka mɔgɔ 70 fara a yɛrɛ kan famille bɛɛ ka mɔgɔ dɔ di u ka taa yɔrɔ dɔ la jabali turi sina bɛ yɔrɔ min na n bɛna sariyaw d'aw ma aw bɛ balo ni sariya min ye a bɔra minnu fɛ tɔɲɔlikɛlaw don nabiyilahi musa ni mɔgɔ ninnu taara yen fo nabiyilahi musa bɛ pɛrɛsɛ a taala yen dɔrɔn takhadul ijla u ye n tura minɛ o yɔrɔ de la a y'a sɔrɔ dengɛnɛya b'u bolo aw tun bɛ jɔnya la aw nana jida la armée filɛ kɔfɛ ji filɛ nin ye a bɛ se ka sa min kɛra sababu ye ka ji nin kɛ fara ye aw ka tɛmɛ aw man ka sabali kɔma kɔnɔ kan ka sabali kɔma kɔnɔ dɛ non o pɛrɛsɛla Musa Samiri Musa dɔ bɛ yen tɔgɔ ye ko Musa Samiri o de kosɔn dɔnnibagaw b'a fɔ ko Musa 2 de tun bɛ yen a wagati la Musa kelen o lamɔna Firawuna de bolo o kɛra nabi ɲuman ye Musa min lamɔna Jibirilu bolo o kɛra kafiri ye Musa Samiri ale lamɔna Jibirilu de bolo kuluwo kɔnɔ u y'a tɔmɔ kana bila kuluwo kɔnɔ k'a bolongoni bila a da kɔnɔ a bɛ min n'o de ye a bɛ nɔnɔ ta n'o de ye a yɛrɛ bolo fo ka balo ka ba pewu ni Jibirilu nana lajɛ Jibirilu sennɔ n'a ye Jibirilu a sɔn n'a a sɔn y'a sen bɔ yɔrɔ min na bulu bɛ falen yen a kɛgora ko nin fɛn dɔ de bɛ nin na a y'a sennɔ bɔgɔmugu ta k'a garder a y'o de bila
sanu tura in kɔnɔna na n'a y'a a y'o bila ko n'a y'a gosi dɔrɔn a bɛ kule i b'a fɔ ko sanu don ka sɔrɔ i b'a fɔ ko misi don ka sɔrɔ misi tɛ ala ko takhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat u ye tura minɛ dengeneya nalen kɔfɛ fa afawna an dhalik ala ko ɲafaru bolo u nana ɲininkali de kɛ musa nana ɲininkali kɛ ko ɲininka ko aw ma dɔn ko ne taara ala de kunbɛ wa ou bien aw pɛrɛsɛla dɛ a ye kɔrɔkɛ minɛ n'a kunkolo ye a b'a sama haruna ko musa inna alqawma stada'afuni mɔgɔw n dɔgɔyara u ɲɛna de koyi kana mɔgɔ yɛlɛnna sa fala tusmit bi al'ada kana mɔgɔ yɛlɛnna koyi wala taj'alni ma alqawmi adh-dhalimin kana fara tɔɲɔlikɛlaw kan ne faralen to kan ala nabi ilahi musa taara musa samiri fɛ a ko mun kosɔn e ye nin baara kɛ a ko ne yɛrɛ hakili y'a ye nin cogo de la n kan ka kɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko musa ka ala filɛ nin de a ka ala tɛ ala ye nin dɛ nabi ilahi musa ko inna laka fil haya an taqula la misas e ka ɲɛnamaya bɛ kɔnɔ i ni mɔgɔ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ni mɔgɔ nana i b'a fɔ a kana gɛrɛ n na dɛ a kana gɛrɛ n na dɛ fo a sara a b'o baara de la ala y'a halaki wa atayna musa sultanan mubinan ala yafaru bolo mais yafa yi conditionnel do o de ye a ka muru ta ka don so kɔnɔ ka lumière boyi a ka ɲɔgɔn faga ni min sara min masa min sara o bɛ kɛ tubi ye aw bolo u tun b'a fɔ k'u tɛ mais ala ko wa atayna musa sultana mubina nye force di musa ma min bu wajibi o b'o baara kɛ a bɛ don so kɔnɔ bɛɛ ka muru b'i bolo n'i ye mɔgɔ min sɔrɔ i b'a faga o y'o baara kɛ wa rafa'na fawqahum at-tur ala ko nye kulu fitinin dɔ fana yangaw sanfɛ tuuru ye arabukan na kulu min ni bin t'a sanfɛ jiri t'a sanfɛ o de ye tuuru ye taara kulu fitinin sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ni jiri t'a sanfɛ o tɔgɔ de ko tuuru ala ye kulu yangaw sanfɛ bi misaqihim n'u yɛrɛ ka lahidu kan ye wa qulna lahum udkhulul baba sujjadan ala ye kulu ɲangu sanfɛ n ye ɲamariya kan minnu d'aw ma a b'a minɛ wa ou bien n bɛ kulu bi aw kan o bɛ ko k'an sɔnna ala ko a ye taa ariha dugu bɛ ariha bɛ madiyan ni a bɛ palestine de a bɛ jidangan na a ye taa ye n'a bɛ don dugu kɔnɔ a b'aw tɛnbiri dugu ma k'ala tanu ka sujudi kɛ ala ye u taalen ala ko la ta'du fi sabt a ye don kelen ɲini a bɛ ala bato don kelen min na semaine kɔnɔ u dɛmɛna samedi don de kan sibiri don ala ko don sibiri don a kana baara si kɛ a bɛ sigi ka ni ala barikada wa akhadna minhum mithaqan ghalidan ala ko ñel lahidu geleman baru tawra ube ariha ube ala batu samido ube bara bebla ube ta ala batu la me mo munun do ala yu jarabi de ala nana ariha ube ala nana ke samido u b'u ka misiriw kɔnɔ jɛgɛ bɛ bɔ fo a bɛ da ɲɔgɔn sanfɛ u bɛ taa a lajɛ ala ko an kana baara kɛ bi an tɛ se ka baara kɛ dɛ
ويمون نبرا دك جمادو وتوكا جو بلا جيلا سامردو ني جيغنا جوبي جيغمنه dimanche betabo ni mo ko abe ayala so so ba foko non non amana samedi na koy e puis am mo fo jege kado akono koy jege redo do jege redo do na kono wi ala soso kaso illahi du taala e ko te ala soso ala yu nyamare fe mo fela bo barake ala ko fa bima naqdihim misaqahum la'annahum uyuka lahidu kan wulili koso ni ala yu danga fa bima naqdihim misaqahum ukallahidu kan wulile koso wa kufrihim bi ayati llah anuka kafiriya ni ala ka ayawiye kafiriya fula de be ni yoroina kele u kafira ni ala ka ayawiye kele u kafira ni nabiyllah isa ana bay wa qatlihim al anbiya ani nabi nyumo fagali بغير حق كسرو تشياتي موغوتي نبي نيومو فغا هارني تشيا بي ولو كما تني تشياتي وقولهم قلوبنا غلف وكم موسى كاندو سكون ندا تونندو كوي اندو سكو ندا تونندو كوجو ميمبا كونا تسكا بو كونيما تسكا دو كونو ala ko bal taba Allahu alaiha ala de tampon siga sanfɛ amada tugu de ko jugu de cara ni ala ye tampon siga sanfɛ bi kufrihim nuka kafiriya fala yu'minuna illa qalilan utadda ala la fo fitini ube utadda ala la fo mo fitini de be ala la nunu ye mo ya ala ubonya de ala ye fembe de ke bani israila kawye ka dumuni duma fu ka ji duma fu ji ma sɔrɔ yɔrɔ min na ka fara bila ka gosi ɲɛ tan ni fila bɔra robinet kunkolo tan ni fila bɔra u bɛ ji ta fɛn bɛɛ kɛra u ye aleykum salaam u ma taa o ala k'u kata ye ala ye dugukolo in d'u ma mais u ma sɔn ka taa dɛ ala k'u kata ye udkhulul arda almuqaddasata allati kataba Allahu lakum nabillahi Musa ko nin dugu sanima in ala y'a sɛbɛn aw de ay ta ye wala tartaddu ala adbarikum a kana segin aw kɔ dɛ fatanqalibu khasirin a bɛ kɛ mɔgɔ perdilenw ye qalu inna fiha qawman jabbarin u ko Musa ye mɔgɔ baw de bɛ yen koyi mɔgɔ farikolotigibaw de bɛ yen jabbarin amalikaw an bɛ minnu kunkolo ye télévision na n'i bɛ se ka biriki gosi a ɲɛ dingɛ kɔnɔ olu de tun sigilen bɛ yen inna fiha qawman jabbarin wa inna la nadkhulaha hatta yakhruju minha anw tɛ taa ye fo n'olu bɔra yen dɛ o de ye dugukolo in minɛ o la ala y'u danga san 40 o bɛ munumunu nabilahi Musa yɛrɛ banna o munumunu de kɔnɔ nunu ye mɔgɔ dangalenw de kɛ jifu i ɲɛ bɛ kɛlɛ la duna kɔnɔ olu de b'a bɛɛ kɔfɛ u t'a fɛ adamadenw ka hɛrɛ sɔrɔ parce que a b'olu kunna ko ala y'olu dilan olu kelen pe de ye adamaden ye adamaden tɔw dilanla olu ni bɛganw de ni ɲɔgɔn cɛ n'u ye adamaden ka nafolo sɔrɔ u t'a dɔn u ka halala don o de bɛ jifu kunna u b'a fɔ anw ye nahanu abna'ullah anw ye ala denw de ye wa ahibba'u ala b'anw de fɛ bodef وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما ala yu halakini kuma fulana min ye o de o ye kuma ngalonba min siri nabilahi Isa bala n'o ye Mariam o ko Mariam ye jɛnɛya de kɛ a ye den sɔrɔ muso n'i ye fɛn o fɛn ngalon siri muso la a b'a tɔɔrɔ mais n'i ye jɛnɛya ngalon siri a la o de b'a tɔɔrɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen o y'o de fɔ ko nabilahi Isa ba ko a ye jɛnɛya de kɛ a ye den sɔrɔ halala den tɛ
barajugu munun kera a do de ka kafirani ala ka ayawi ala aya munun kuye o kafirano ye a filana ye nabi la isa ba u ye ngalon baro sirola a sabana ye u ko inna qatalna almasiha isa ibn maryam an ye masihu faga isa ibn maryam no ye isa maryam de ande o faga kasro ma isa faga koy ulu ma isa faga ala nanu galon tigeya ko awma isa faga a fagali cogo abe kitabu kono abe qissa de anga dala doro kulu ma faga oye jonde sara karsale sara oye qissaw de abe israiliyatu de ala kira ka kuma kan kelente ko isa sara ni cogo de la qur'ana yi min fodoro ka fo oye isa faga ala ko ma qatalu wa ma salabu uma faga uma dlo walakin shubbiha lahum ويا كفوتو دي كي مغو ورا لا نو يوفا او مغو ورا جوندي انتو ني كابك انغا لي منا كو نبي ليس حماسا بلو ما فا وان الذين اختلفوا في مغو منو ني نيغون سوسو عيسى كوينا لا في شك منه دنگنيا تو بولوكاي ابي سيكا سيكا كوما دي وبكما كما فو سكا كمارو ما لهم به من علم دوني توبولو ني كما كاي دوني توبولو ني كما كاي الا اتباع الذن جيغيا دو دبي درو وبتوكو ميريا نيوما دو دبي وبتوكو كو يافا اني نبي الله يسفا وما قتلوه يقينا افغلي دنگنيالا وماك نبي الله سما فاكوي بل رفعه الله اليه على كن نير دي يسكرو تكتا سانغولولا وكان الله عزيزا حكيما على مساي مسامني فanga bala akanga mim bla yoro mina abo yorodo ay nabi allah sata katana esanfe abejigi nabi allah isa bejigi ala kira ka kuma kaumbe ko nabi allah isa bejigi abe kurami mbe kirechon kana bakari naye mo min kana bakari abe lefa abe sali ala kira ka monton kofe comme ala kira ka monton do be sala ala kira ka monton kofe comme ala kira ka monton do be wakati do kenyana mayala abe ban na bana mo jugu dron de beto sa dugolo sanfe haramu te abe halala yugo ala be alama deun kanyana maya ba dugolo sanfe ni mo munu ye wulude shirarul khalq dan fen jugu yolude libeto dugolo sanfe wa in min ahli alkitab illa la yu'minu an-nabi kitabu dun ke cité chrétien cité jifu cité sani kasa foi kada isala ka fo isa yala kan nabi yumade mo fla de isa krefe jifu ko nabi yumate chrétien ko alado ala ko nunu fla bebe dala ko nabi yumado jifu ko nabi yumate galon tigalado chrétien ko ala dendo ala yeredo uflaga kuma kambe te tien mais ala be chrétien ala be ulufla be jarabi nu be sa wakati mina o ba la na ya suru duskuna kon isa yala ka ciden ha sanu kasa qabla mautihi sana kasa ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا عليك يا مدو نبي الله سبكوكا شيري ويكوجو منوك نبي الله سبكوكا شيري عليك يا مدو
ni qissa de na fora adamade ni danteme barake alabi jarabi de adamade ni danteme barake alabi jarabi kana danteme barasike bara ni bake akika bila dana abana kana mogo batu ko alado kana mogo sabote surtout nabi nyuma ka ban nabi nyuma na ko nabi nyuma te woy ko jugu bade odunde nunu soro ka ban nabi allah sallallahu alayhi salatu wassalam ka kobe tia ka dine tia har nabi allah sa bannen ko fe mo munu folo dona nabi allah sa ka dine kono no e libru sebe a chamaye jifude udona ka tieni de kal nabi allah sa ka wajulunu falsifié l'an 38 ambe 2023 de la l'an 38 de sebenin daminana nabi allah isa wolole abe komi nabi allah isa sale sanduru yogo sebenin daminana wode koso aka kitabu mage komi qur'ana be chogo bina qur'ana itara yoro rebe qur'ana kele so ite electric kele ye nin kitabu kono tomo kele ita soro kitabu sikono na ta kitabu to kono mais injili ye mugan nani de injili min kasru salamo la way injil barnaba de mais chrétien yere ko côté uluka injili Marcos be Mata be Yohanna be King James be ateba be fembe injili chamande be ni injili kala abe komi ko jugu publicité be ale de kono karsana demuso jeniya ke karsana dogomuso jeniya ke karsana karsa itiseka ni yakala mo bi ko ka kuma kan famiya munu yakala ba ko iba famiya ko ni talaka kuma kan nabi le nu yedlomi ayedlomi adara akafanu mborala adenke folo adenke lo nana minye farafiun fae ko utara joala kayela la adenke wore nana kana dloki ka sanfe a wulile dlo bora anyala tumina akoko ayedenge ndanga ko e dewumbe ke nunun dewum ka jode fo duna ka wuli ko debe abe mana waraka aywa فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما نكون ننكو فعلك فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم ننكو تنولي كسو jifu ka tonyoli koso fenduman caman tumbe min tun dagalen boye ala ya haramu bolo fenduman caman tumbe min tun dagalen bu bolo ala ya aduni haramu bolo utsika
ko ken minani siraye ka taa tasuma la u ye ala soso u ye ala dɔgɔya u ko f'u ka ala yɛrɛ yɛrɛ jɔlen y'u ɲana o ye kuma jugu de arna allaha jahara ala yɛrɛ yɛrɛ yiran na an b'a fɛ ka ala yɛrɛ dɛ o de kosɔn olu ɲɔgɔn matérialisme tɛ duna kɔnɔ koyi u tɛ da foyi la fo matière o de kosɔn ala y'u jan ka taa ni fɛn o fɛn a bɛɛ matière de a ye kulu min bila o sanfɛ matière de o ɲɛ b'a la u y'u jan ka taa ni fɛn o fɛn a bɛɛ matière de mɔgɔw don u tɛ foyi dɔn o de kosɔn u dalen tɛ alijɛnɛ la u dalen tɛ jahanama la u dalen tɛ alijɛnɛ ko la u dalen tɛ jahanama ko la olu ka diinɛ in b'u bolo komi siya ko de u tɛ mɔgɔ si wele ka don u ka diinɛ kɔnɔ hali ni donna ni tɛ u ka rasi ye u ti lajɛ jifu ye n'i ye falasaw bɔra Éthiopie ka taa Israël falasaw donna mɛnna de depuis Nabilahi Musa tile livre min ka kɔrɔ ni jifu ka livre bɛ a bɛ Éthiopienw de bolo sinon ni donna u ka diinɛ kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔ de bɛ don kura la non u tɛ mɔgɔ wele u tɛ dawa kɛ u tɛ foyi kɛ olu bolo diinɛ in ye siya ko de wa bisaddihim an sabilillahi kasiran ani u ye ala ka siraw datugu mɔgɔ ye caman min na ala ye fɛn caman haramiya bolo wa akhidhihim riba wa qad nuhu anhu anu bɛ riba minɛ ala dun ye riba haramuya u kabaku kana dun ala ko kuranna kɔnɔ ko masalu alladhina ya'kuluna riba alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mislu ar-riba mun koso ma fo innama al-riba mislu al-bay' ube kuma riba ko de la ko innama al-bay'u mislu ar-riba kuma kanga fo de innama ar-riba mislu al-bay' sani fere ni riba ye kelen ye an tɛ kuma sani fere kan o an bɛ kuma riba de kan a b'a fɔ riba de ni sani fere ye kelen ye u ko sani fere ni riba bɛ ye kelen ye olu bolo akhidhuhum riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwal an-nas bil batil anu bɛ mɔgɔw ka nafolo dun ni bandiya ye cogo min na olu de farajɛ bɛ kala bandiya la farajɛ bɛ sinon européen o tun tɛ bandiya dɔn jifu de système économique mun b'u bolo n'i y'a lajɛ guerre mondiale min kɛra Allemagne ye u kɛlɛ ka jifu kɛlɛ jifu tun tɛ tɛmɛ Allemagne kɔnɔ 3% na mais 70% économie u de ta don fɛn o fɛn réseau ye réseau soso radio sow journaliste minnu tun bɛ yen a bɛɛ tun ye jifu de ta ye Allemagne ma ba o la gansan na dɛ Allemagne b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu don n'u donna bubagaw don u bɛ fɛn bɛɛ de dun u bɛ fɛn bɛɛ de dun u bɛ jamana économie bɛɛ minɛ u la ka sɔrɔ a t'a kalama o b'o cogo de la u taara jamana la an ka jamana ninnu filɛ nin ye an ka bankuw b'an bolo yan an ta tɛ o foyi t'an bolo n'an b'a fɛ ka fɛn o fɛn kɛ an bɛ taa jifuw ka banku de la Angleterre ou bien France ou bien jamana wɛrɛ la ka taa garantie ɲini ye ka sɔrɔ banku b'an bolo yan banque centrale b'an bolo yan hali ni faramali de bɛ yan n'an b'a fɛ ka fɛn o fɛn kɛ f'an ka taa olu de fɛ o de ye haymana al-iqtisadiya ye ka dunan bɛ minɛ économiquement ka sɔrɔ mɔgɔ ma autorisation d'u ma bɛɛ bɛ sɔn n'u ka kumakan ye
وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما على كنا جنة بارس سجنة أعتدنا كوري أعددنا كوري أكرا كبا كافرو تتلاهرا كوي مغمون باميري كوني دنا ولت ما من دالا بجاتبو نوني كافرو نوني اسلامو دم بيكا سوجو وبتا سوري نو بيكا سوجو لندو ديبيسيسا ودي أعتدنا بيكا سوجو لندو ديبيسيسا ala tana continue na bakoy ka fo karsala kaw nunu kafri min bebolo wayeni milo hakede mumini min bebolo ni non ala yakuma mi fo a'tadna quray a'dadna de anya ke kaba jangata bu be jangata sororo mina o yoro dulale do kaba lakin ar-rasikhuna fil ilmi minhum me jifu do be munu nye doni bagawiye ala nya siranya mogodo folo folo la de sisante de nabillahi isa nalen kofe nabillahi musa ka sharia e fasara ka boy jifu mado dine la nabillahi musa isa nofe a tigi togo e kafir de abe comme ala kira nalen kofe chrétien mado islamia kono i togo de ko kafir ala ko rasikhuna fil ilm doni basigile ntigu bula والمؤمنون عن المؤمنون ينما تنبولا يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك نكما يمغو منو بنيه ube munu tumbela kira tlela nu kira slamawi udara uka kitabula kada ala kira ka kitabula ala ko lutala de lutala kire jifu munu kira slama yara kira ka tlela amancha kabla habar bala mogo chamam be abe mogo duru mogo worobo ani ashama najashi Ethiopie jibana kono le tubira ka islamay abana do min ala kira sallallahu asuka wal muqimina as-salat surtout salli jobaga qur'ana arabukana nuko arabukana ولكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك أكان كفو والمقيمون الصلاة ما كو والمقيمين الصلاة وكري كفو سورتو منونتم بسالوكم الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والسابئون أو السابئين نياي ربكنا أبي مرفوعي منصوب كلنا نصر كوننا أبا في كافينا لو كي هكلتوني نادي سورتو ني مغم بن إسراك الذين الراسخون في العلم راسخون ها مرفوع يا فهميا والمؤمنون وفنا مرفوع ده والمقيمين وهي منصوبه انا نما اكرا ولا تشودي كاير لكو دوني بقى منون تمبولا مؤمنون منون تمبولا سورتو مغو منون تمبه سالولا مغو منون تمبو هكلتو سالك والمؤتون الزكاه اني مغو منون تمبه جكادي والمؤمنون بالله واليوم الاخر اني مغو منون دار على الله اني لا هردو أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما ولي مغوي أمنا سرابادي منون لا هركنك مغودو شنكلا وبولا مي ألك اللادريا جما ني شنكلا بالا هرني مغو فلاس بالي بالا أبولو سما كبوا كونو تسولو كفاروكا وينك لكن الراسخون mais mogo do be doni sabat le mulo Abdullah ibn Salam abe tubi domina atara la kira fa ko ala kira akonne ka mogo ye qawmun buhut kalon tigalawdo ne ka mogo ye ngalon tigalawdo ne dum ba fe ka tubi men ba fe ka uwele kunyini kanne la ne jonde ala kira ye ka chokoroba ube wele kana akoman
عبد الله بن سلام فيكم عبد السلام يجوين أو تمانجلا هو سيدنا وابن سيدنا وأنك كنت كده أنك كنت كده دندو دوني بغبادو وبسر على نيا بيتان أبورا كناجو أسرع بكوكو كوفي أنا نجوا أكو أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله نبي سريع كفو على كليه محمد على كاتشينه يكون نيانكا موجود يقول نانكا موجود مالام كلوندو كما جوجو سيتي لما مفو أقول لك رتلو بالا نتوم بافي كادو نونكا بارا ديني كوي كوبي مغو مين كرفه ونيو بي نيغون في وتي مغو مين كرفه وبي تودي تشل awa nebe nga dine la nete bo dina la tukukoy mbado uyanyi ninka ko ala ko qur'an ko ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum alladhina ataynahum alkitab anya kitabu di munu na muhammadu nyefe ya'rifunahu ubi kasifa udo ko mu bu dewdo chogomina akwa ndale mbela kira kasifa la katema ndawunka andewu amuso de baro don dewdo mais ala kira kasifa munum bambolo na yala kira idura mbalo ko nindo ale do kuma kan dale mbala koy ka fo muhammadu yere de ni ala kira na marina domina safiya muso afa huyay ibn akhtab utara la kira fo ana do ke munana ube strala do ke ko korokenye ko huwa ale yere de niwa ako huwa anya minga langa kitabu kono ni chendo koy ka fo nabi nyuma laban bena ni chendo ako mara yuka e ka mire munde ako adawatuhu ma dumtu hayyan ntafe fonkasa na tumbora yakuba de una mbafe mena bora ismaila de la ntafe na tumbora jifu do antumba fe mais arabu ante arabu fe fonkasa wala fadenya buru nyoko cha ambela jala ka hakli nyuma ndambela jelema alaga sinirana ka famelo ko nyuma ndama assalamu alaikum ha kay babe bolo e fayda chamane bala ama foyna fila assalamu alaikum demo alhamdulillah ha kay te bolo